disamuru kalo tile mugan ani wolonfila ye sanba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkana ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ mali kunnafoni point net ale jabaranin kan nin y'o waatu selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an bɛ taa yanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ CMDT ale ɲɛma dan kan ale kɔni ye bɔɲɔgɔn ye ni ka o kɛ alamusa tɛmɛnen desanburu kalo tile 23 yanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ a kɔni ka nin tali bilala minɛn min kɔnɔna la sa o de ye CMDT ale ni waribo min bɛ n'a bɛ wele ko BDMSA olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye kalanden 75 ta kalanden 75 na sa bogotigini 45 o bɛ a la yanfoyila kalanso o kɔnɔna la kalanso fɔlɔ filanan fo ka taa se sabanan ma olu kɔni ye kalanminɛnw ni ka olu sɔrɔ. An bɛ taa kalana a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin dɔ n'a si bɛ t'i jɔ san 6 o bɔɲɔngo la ale su de kɔni yera bɔrɔ o kɔnɔna la a kɛra alamusa tɛmɛnen na su in yɛrɛ yera kɔlɔn dɔ de kɔnɔna o la kalako dugu o kɔnɔna la a yirala dugumaw fɛ k'a fɔ ko nin kamalennin yɛrɛ kɔni y'u ka dugutigi ale denkɛ de somɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko denkɛnin yɛrɛ kɔni tɛ du kɔnɔna la a kɛra kari o sufɛla la a kɔni ka janajaw bɛɛ kɛra a su yera yɔrɔ min na a kɛra o yɔrɔ kelen o la yen nɔ kalana tɔnbolomaw fo ka taga se a donso olu ma olu kɔni ye ɲininiw ni ka olu daminɛ walasa ka se ka tɛgɛ da maa min kɛra sababu ye ni ka nin waleya jugu in o kɛ. Banaba maa 900 de bɛ yen nɔ minnu ni coronavirus bana ye olu lasɔrɔ a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko musaka min n'a bɛ bɔ coronavirus tɔw olu tɔgɔya la sa olu kɔni ye nafolo ni ka o sɔrɔ banabakaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko a dira dugu min ma o de ye Baarɔ ye ka taga se sigida 6 o ma nin kɔni baara bɛɛ kɛra u ka dugutigi ale ka yamaruya o kɔnɔna la fo ka taga se dugutigi ale ka yamaruya o kɔnɔna la nin kɔni hakilina in bɔra an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la nin denbaya kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ ye sefa wari 18,000 ni ka o de sɔrɔ. Sikaso dugu o kɔnɔna la wolonugu bon fo ka taga se sin o bon masa o sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛna kabini desanburu kalo tile 23 tɛmɛnen a bɛna to sen na fo janvier kalo tile 7 nata in na ni kɔni hakilina in bɔra Sikaso kɛnɛya tigilamaw olu yɔrɔ la u ka falasa ko nin yɛrɛ kɔni sababu ye de walasa ka se ka wolonugu bon ale ni sin bon ka se ka o nɔgɔya cogoya min na. Sigikafɔ min ni a daminɛna an ka jamana o kɔnɔna la n'a bɛ f'ale ma ko assise nationale kabini desanburu kalo tile 11 ka taa se desanburu kalo tile 23 ma an ka faba kɔnɔna n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye sa o yɛrɛ baaraw kɔni ta daminɛna bi CICB o kɔnɔna la a baaraw bɛɛ bɛna koromo kari an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma fɛ n'o ye kolonɛla Asimi Goyita ale ye maa 1000 olu de kɔni makɔnɔnen don nin sigikafɔ in ale kɛnɛ kan. Walasa ka se ka yuruguyurugu ni ka o kɛlɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa brigade mobile d'intervention bi an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ olu kɔni tɛgɛ da wari dɔw ka wari min n'o tɛ wari ɲɛnama ye desanburu kalo tile 20 tɛmɛnen na san 2021 na u y'a yira k'a fɔ ko wari ninnu kɔni k'ale musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 30 de la min ni 2000 biyew ka taa se 1000 biyew olu caman ma ni maa ninnu kɔni y'u bolo da nin wari kofɔlen ninnu kan k'a sababuya kɛ ko wari ɲɛnamaw tɛ. Jamana 15 de bɛ yen nɔ n'olu y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko irisiw ka kɛlɛkɛcɛw k'olu bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la n'o o ye Wagner maaw ye an ka jamana marabagaw olu kɔni ye sɛbɛnfura bɔ jamana 15 min yɛrɛ ni Faransi, Allemagne, Belgique, Canada, Danemark fo ka taa se Estonie, Italie, Lituanie, Norvège, Pays-Bas, Portugal ale ni République tchèque, Roumanie, Royaume-Uni ka taa se Suède ma olu de kɔni ye nin kuma in ni ka a fɔ an ka jamana marabagaw kɔni bɛ ka nin jamana kofɔlen ninnu makɔnɔ k'u kana ni dalu ye dalu min b'a yira k'a fɔ ko Russie mercenaire mɔgɔw k'u bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. An
bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna kan u ka minisiri ɲɛma n'o ye Mohamed Beyavoki ye. Mohamed Beyavoki ale kɔni ye a ka baara tɛmɛsiraw ni ka olu yira Colonel Mamadi Doumbia la min ni a ka baaraw bɛna tɛmɛ o sira fɛ. Colonel Mamadi Doumbia min n'ale y'a ka danaya ta ka da nin cɛba in ye ale kan nka a yirala k'a fɔ ko a ka nin baara tɛmɛsira in kɔni ma kɛ u ka parti politique maaw olu fɛla ko ye k'a sababuya kɛ ko a ni camancɛ fanga baara taabolo k'olu tɛ sira kelen na. Burkina Fasokaw ka jamana ɲɛma n'o ye Roch Marc Christian Kabore ale kɔni y'u ka jamana ni ka a bila lɛrɛ 48 dusumakasa o la k'a sababuya kɛ u ka maa 41 olu de kɔni fagara karɔgɛrɛ diinɛ tigilamɔgɔw olu fɛ. Maa 41 yɛrɛ la sa u kɔni tun bɛ ka bilasira u ka finitigilakaw olu de fɛ n'olu yɛrɛ tun ye jagokɛla dɔw de ye u kɔni ka bolimafɛn de kɔni binna jan o kɔnɔna la a kɛra alamisa desanburu kalo tile 23 tɛmɛnen na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa Titaw sigida o de la Titaw sigida min yɛrɛ ni a bɛ u ka maramafɛntigiw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la Wagadugukaw olu kɔni ye u ka nisɔngoya ni k'a yira kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dusukun o tɔɔrɔlen don kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye an ka jamanaw Ala k'u basigi halisa. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw nin kunnafoni damadama tun bɛ n bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.